ne me ta to ne be silare ala tini ka stress ma goma te me ka stress fidro yoro sire e tare do ane ka te stress me ne sa go be stress hey ne tram sire do ane nyina de ikuno bena ne go ere ta stress nya ne ta te stress ande me to miya jawa ma me sa go bala hey ibi maula mega kuma ame kuma ega kuma o me ejoe ebi yere fe ejoe nya si yere ma ngame ga dire ela o ma ngame ga dikola abanga to no awere be kan akasa be kan ebi what ya ko join na société classe ko ne tna te do shi kama ngoro ko e fuari ya o ya fuari ya me anga klama kuma la fo ne to la me sai ma ile ga shapo ko shata ti ko isha ko ikano ya ai ani mana mi wala ni ni bo senge bo lo o e gilare mo honna awatani wala ba kono tipe gardi ai ni wala an telephone kada ya bemne wala tin fe liano ata to le nye soro le go ata che vale zara ha sanda de mo ne gui ni kuma mtra se nyana ko ni to isa ni prepare ai to isa ne Emanda. nam Idem so mingi ba kalama. Dili bi se ka taa furu sa ka bɔ karamɔgɔ wɛsɛ kun cogo di k'a sɔrɔ e t'o kalama ani e jɛmakan in ko ninnu bɛɛ lajɛlen de min kɔni f'i ye karamɔgɔ wɛsɛ danaya de bɛ ne n'a cɛ wa n bolo falen don a la ni dili ma taa a ka furu la i ka furu b'a da fɛ wa a nana yan ne y'a gɛn wuli ka taa ɲini a mana kɛ wo o la n'i y'a ye ko n'o k'a ka taa ka furu la ou bien i yɛrɛ ka da kɛnɛ ma ye. e ta bɛɛ tiɲɛ nka n b'i deli e ka sabali a to n bɛ taa ɲini n bɛ yamaruya ɲini fɛ i b'a to n bɛ taa ɲini dugu kɔnɔ n bɛ nana ye a yɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la sisan an t'a dɔn a bɛ diɲɛ ko o ko la i m'a ye kuntan kow cayara dugu kɔnɔ foyi tɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɔ a denmisɛnnin de don a to n bɛ taa ɲini nana n'a ye an b'a n'a hakiliw yira ɲɔgɔn na pour que a bɛ se ka taa ka furu la bɛɛ kɔni b'a dɔn sa muso kɔni to yɔrɔ i ka furu de i m'a ye kuntan kow cayalen don dugu kɔnɔ foyi tɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɔ dili yɛrɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ b'a dɔn a bɛ ko minɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ b'a dɔn e ka sabali yɛrɛ de e k'i bolo da i dusu la n bɛ taa ɲini an bɛ na idée ɲɛnamaw don a la a bɛ se ka taa ka furu la tuguni. mais min f'i ye ne ka foyi t'o la dili ɲini dɔrɔn a ka taa ka furu la soit i yɛrɛ ka furu b'a da fɛ ni ne ta bannen ne taara. hɔrɔnkɛ ɲɛne o tɛ fosi ye ne y'o de fɔ ka bɔ a la o ma gɛlɛ ka k'a ye o de ka gɛlɛ n ye n ka jeliya baaraw de kɛ ayi e de kan ka fo n'Ala sɔnna ami n bɛ tila k'i wele ne ka hɔrɔnmuso ɲɛne kori basi t'aw la barikaden ni dugawu denw i da minɛ ka bɔ an da la e ka hɔrɔnmuso ɲalen jɔn ye dili don kɔni han jeli sare a man ka ti ka fɔ ma ko jeli yɛrɛ parce que i ma jeliya baara kɛ nin an tɛ jeli dɔn nanfigiya ye Zara n tɔgɔ bila ala min n'a fɔra wagati dɔ kɛra ne n'i cɛ kɛlɛla o kɛlɛ juguyara kosɛbɛ o ma kɛ o kɛra ale tun ma taa kumalasigi ma kɔlɔlɔ ban o banna n'a fɔra ne n'i cɛ bilala ɲɔgɔn na kuma fitinin dɔrɔn ne ye sigi kɛ jelikɛ kɔnɔ ka dɛsɛ ne bolo ɲɛ bɛna ale kuma ɲɛfɔ k'o ko la i ma ye i jɔ a lamɛn bɛ i ma ye o la san tugu i bɛna mun kɛ ka musoko ɲɛnabɔ k'o di ne ka karamɔgɔ min sama jeli sara e ma miiri dɛ sara e ma miiri e ye kɔnɔ wo kelen nin ayi an ma s'o yɔrɔ ma Zara e ka kuma lamɛn an tɛ kuma ye e dara a kun bɛ bɔ jɔn fɛ yen
Eh. I kilela kun bɛ bɔ jɔn fɛ yen i fɛrɛ bɔ ne dili hali e ka vaccine sɔrɔ k'a kari i kana a sababu bɔra ne dili de la o kɛra nka n'a fɔra e ma se ka bila mɔgɔ si la fo ne Zara kuma i terimuso ayi nin bɛnnen tɛ ale ni ne ɲɔgɔn cɛ o jumɛn Imamsa ni ko kɛra Sare ko ɲɛɲini fɔlɔ Sare ka mun ɲɛɲini a to an ka kuma fɔ an bɛ na de sɛgɛrɛ ko i b'anw lamɛn fɔlɔ ni ɲɛɲini tɛ nin ko in na dɛ ne tɛ dɔ wɛrɛ kɔni dɔn walayi ni nin furu kelen in kɛra k'e jeli Sare nɔ yera la walahi i miiri tɛ fɛn o fɛn la a bɛ bɔ a la sigidala bɛ bɔ an kalama la ne i bɔ an da la n'i b'i ka nafigiya la n'i b'i ka soburu jaburuya la i k'a kun tɛmɛ ka bɔ an kan i m'a fɔ ko nin dɔ bɛ mɔgɔ min bolo wagati na k'i bɛ yɛlɛma o de ka côté la an tɛ dɔ wɛrɛ dɔn ni nin furu ni nin kɛra Sare ni nin furu in kɛra e bɛna anw dɔn an ye muso cɛ gana bi mali ni ye kan da fɔlɔ a n'a laban ni walahi Zara ka taa dɛ e kɔni bɛ ne Zara dɔn mɔgɔ tɛ ne foyi ne b'a dɔn ne kan ka mun kɛ Uncle. Karamɔgɔ. Mrange. Naam. Salam alaikum. Walaikum salam. Kor baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Alhamdulillah. Sigi b'an fɛ. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Mrange. Naam. I bɛ di kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Tabarikala. Tilegan fɛ yan nɔ. O ka di? Mura a man di kosɛbɛ. Ayiwa n b'i lamɛn. Ne de tun ye n denmuso de ye musuna ni farida la. Nka a seginna ka taa so. Nka ne t'a dɔn fɛn min tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ. N t'a ta tun dɔn so. Ne taamana ka se e yɛrɛ ma yan. N bɛ fɛ k'a dɔn a taa kun ye fɛn min ye so. N mago b'a la k'a ta e yɛrɛ da kɔnɔ. A sababu ye fɛn jumɛn ye? Ne mago b'a la. Alhamdulilayi rabbil alamin. Mrange ka nin kuma diyara n ye kojugu. Bari i ye mɔgɔ ye i ka danayaba bɛ n kan. Kosɛbɛ. Wa n yɛrɛ ka bonyaba de b'i yɔrɔ. Kosɛbɛ. I denmuso n'o ye Didi ye. Kosɛbɛ. A ma fara ɲuman na. N ka jɔn ko Ala n yɛrɛ t'a ka kɛlɛ kun foyi dɔn. Don kelen da kelen a nana so kɔnɔ dɔrɔn a ɲɛda man ja. N y'a wele ka na n ko karisa n ko mun b'i la bi ne fɛ furu ɲɔgɔnya la o dagalen don. Kosɛbɛ. A ko ko foyi. N ko a ma n ka a furucɛ de ye n ko n b'a dɔn k'i la ko kɛ. N ko ni fɛn b'a la n ko n b'a dɔn. N ko min bɛ yen n k'a k'a fɔ n ye. Kibaruya in jaabi ni min ye. A ko n ma de ko karisa i b'a dɔn k'i ka furu nege foyi tɛ n na. K'i ka furu nege t'a la wa? Ko n ma furu nege foyi tɛ n na. Cogo di? Masa min ye Ala ye n ma kɛ Ala ye k'a dɔn. Nka n ko a ma n ko mun kɛra n den ye mun k'i la? A ko n ma ko ni a ko sɛgɛn k'a ye sɛgɛn ye yan ko n'a ko tɔɔrɔ k'a ye tɔɔrɔ ye yan. K'ali dumuni ɲuman ko ne tɛ se k'o sɔrɔ ka da ale ma. K'ale bɛ yɔrɔ min na sisan k'a bɛ fɛ k'a yɛrɛ. N kelen de bɛ da n kaburu kɔnɔ dɛ. Ni n y'a da la sini lahara n bɛ taa bɔ a la. Ko ka yɛrɛ ɲini wa? K'a yɛrɛ ɲini ko ka taa. Ne y'a lasigi a essayé k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. N ko a ma n ko bi ka gɛlɛn ma ani n ta tiɲɛna olu yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na. N k'a ka sabali n ye n ko nin wagati in de ka gɛlɛn ma. N ko nka n ko n tɛ hɛrɛ foyi sɔrɔ n bolo la k'o fisaya ma. A ma n lamɛn dɛ. A ye surun ci ka wuli ka taa.
O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen n terikɛ dɔ bɛ yen o ye jeli ye o nana n kun birilen sɔrɔ o ko ko ma ko mun bɛ yen n k'a ka madamu n'o de y'a ɲini k'a bɛ bɔ n ka furu la o yɛrɛ ye ko bɛɛ k'a nɔfɛ o y'a deli depuis ala kan da n ka o jelikɛ ye k'i ɲɔngiri muso ye fɔlɔ kɛlɛ ye denmuso ye nka i b'a dɔn a ye min kɛ k'o tɛ a ko ma di ko n'o b'a ka wajulu kɛ k'o ka taa tɛrɛnbani ta ne kɔni y'a kɛ sa n ko i bɛ taa sɔrɔ jɔnni i bɛ ko dɔ laɲini nka ala de b'a latigɛ ne kɔni miiri ye min ye dɔrɔn n ko i bɛ taa sɔrɔ de ala de tun y'an da ɲɔgɔn ye k'an ka nin wagati min kɛ ɲɔgɔn bolo ou soit cɛ dɔ bɛ k'a nɛgɛ ou bien a terimuso dɔ bɛ k'a nɛgɛ k'a don na k'a ko dɔ la mais karamɔgɔ ne bɛ ɲininka e k'i hakili jagabɔ ta e ma foyi passé e ni ani ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ se ka kɛ kɛlɛko ye sinon ka bɔ dugu kɔnɔ ka na ten ka n'a fɔ dɔrɔn ko e ka furu nege tɛ ale la o ye n dabali ban ne burankɛ. burankɛ ne fɛ e bɛ ne dɔn bi la kosɛbɛ ni n delila ka nkalon tigɛ i ye ou soit don kelen n'i delila ka maa mɛn ni maa delila k'a f'i ye ko ne karamɔgɔ wɛnsɛn n'a jɛra ko n y'a nɛgɛ siɲɛ kelen walima k'a jafa siɲɛ kelen. ne ye fa n bɛ taa so min kɔrɔw wele an bɛ sigi an bɛ kuma ni an bɛnna min kan n b'i wele k'i sigi k'a ɲɛ f'i ye mais a ka di ne ye ka ne faamuya danaya mɛnɛ ni e ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ tiɲɛ a ɲini ka faamu bi denw ka ko u bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ aw ka laɲini tɛ voilà baasi tɛ ne ko cogo min an b'a kɛ ten ala k'a ɲɛ ka da alhamdulillah ko bɛ cogo di baasi foyi tɛ baasi la kɔni alhamdulillah ala fama yɛrɛ walayi dɔɔni ne bɛ ka taa so ok ne yɛrɛ bɛna karamɔgɔ wɛnsɛn d'accord an tilen na e ye wele bila ne ma k'i mago bɛ ne la badun ko ne kana se yan bi cɔ an tun bɛ yɛrɛ de ka kuma la sigilen kɛ k'i sigi dili e tun bɛ min ne bɛ n terimuso de fɛ yen i terimuso jɔn zara dili mun ye bɔ karamɔgɔ wɛnsɛn ka furu la ha dili i tɛ sabali mun de kɛra kuma kɛ na varan ne nana varan ko i ka kunu ye karamɔgɔ wɛnsɛn y'i ka bi ye wa i ka sini de fana don han i fa bɔra yan ma kɔlɔkɔlɔ kuma da ne kan k'i ne de jɛmakan ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ n t'a kalama n bɛ n ka voyage la e ma se ka hali telefɔni ta ka ne wele han i tɛ sabali i ka suda n'i ka farida de ye karamɔgɔ wɛnsɛn ye i dira o de ma o de y'i cɛ ye wa i kan k'a bonya e furuliko bɛ varan kɔnɔ wa n'a b'a kɔnɔ n ka ye denmisɛnniya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ han n bɛ min f'i ye n lamɛn i ka sigi k'a lamɛn aw denmisɛnninw aw ka diɲɛ naani i k'i sigi ka furu la furu de bɛ laban koyi ayiwa i ye n ka kuma mɛn yan minɛnw bɛ min a bɛ zara ninnu fɛ yen tɛmɛ sisan i ka t'i ka minɛnw ta i ka na bago ko ne kana s'ale e ka taa minɛnw ta ka na ba ye e ka taa minɛnw ta ka na fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la taa minɛnw ta ka na sisan denmisɛnninw bɛ mɔgɔ dɔ don kuma la fu karamɔgɔ i burankɛ bɔli fɛ yan dɛ a ka di kɔni sigiri cɛmɔgɔ a nana a denmuso ka ko la
Dili afana na reseke dili ka koma ba zigiri kono era koni edongori te ba me ko en tagaja te minesa iki mira ta to gola ona fona ko ka ko be kana wati mina here soroka ba ko kanna kani fereke ka here ya ko ni zigiri chemoko ko be farale no ala fana na de anta do fana na kunyi mi wuli bali Johnny ala de bi jongo ko be la tiri te chen ifana ale ere fai mai ni ka bunya ba de ba yoro te se ka kuma fen foi foni ko me se ka ba ka kuma afayo mo kodi ma ba do ayende me de o fana chen na ini jeli sare fama na ko sala abe do ni bo be wachi do ni bo jeli nu fana ka kote ba ulu kon te ba o ye note sumuna be uru klana wo zigiri jamago karawo ko ni ala tay Salam alaikum. Jeli sare sigi ban fe Masigi. Karamo wenze. Odomo. Anga nyogo yi labana. Ne mu fo iko kanga nyoni mon dana ma bien ni ka idana ma mbe ade ne asro malakali la ai sare mo ko bisigi maende mo yake kuma lakali lai anye kuma mfani nyogote ni ne tara kuma nyefo digini atrimso ni afasta karamo wallahi kale na femina noe alai ni ebonyate mao mani nana kana ne bisigi kola kasoro ma minga wallahi meta dai memi zigiri chemoko itene donne ti donne jeli sare na mena kuma mi fie ne fle mo ya kadine nga escuro ya mandine ai jeli sare amasile sare ne la mesa ni dili ni kuma mena dawere da etena fo ko ne tara guno boroto alors que ne keto ka kuma fo mo be ikele ani kele ni la cena ma nyebe tugo ala mo ko ke ala mo ko isa sare sare ne doga mai ayo hakli sigi zigiri chamako eki tigere dusu kamo wallahi boye kama ne be ni ko to nyalame nlame karamo fana boya kama sare nete songa ko doke nama lame ba do nu tara kuma mu fani ma fitna mai chokoroba to nu tara ne doya fanga du kono ko sigi nyogo me gu kuno la boka ne jeli sare le o mabe mu yere to dili ne ka fugula takafli afasta zara ko kulube mo plani la Allahu akbar me ebe tane ka kuma fa mu nyeye sare aisa ala kale le mi ya ko fo karamo se go do zigiri chamo ne la menere ki me ka sabali nali te jo me ta jeli sare ameni ko le di nyama joli na anteni ko soro binga medledu do ma ne kramo wanze men tiga da nikiseka mami ni kuma fu ya ma ko don ya famu kana giringa bisigisa fana sa ay nga kramo est-ce que delila ka ne mangana wa ma deliki yola ni ne be jela ni fana ti manga mo ko sa sare ga ginola kuma kalfanila delila ka me daware dawa na ma fo sa ya kili sigisa aba fo tuwa asaba de kuma fo mo were be to la kali mo were tugo di mo muso ne tugoya di sare sabalsa karamo muso ko ne tugoya kama karamo wallahi be kamo ne dula sigiri ti mo gadella edella ayake ala na kira kama ni te bunya ide na fula na karamo ko kunturu fi ka kla kana otake fonyo wonko ni mon te mai jili sare ike tu ni ala sonna mama mi ni kudo amina ya fam mo mai ni ko ke nebe ko na swa bereke wala sa ko ti ya famwa ne na ku do wore ko ne kunna nadi ka nyafinyana ni ye kuma me dawere da nkalila alala ne ma fode ni ne ya fo bashite sare ne be sirani wa ka sirani ni sira bi nga sare wallahi ne be mi fo ni ko nchendo la ka soro nete nkalina alala ni me mutakimu ala wati mo ngi dusu de ka bun kisisa isi ne ba do etesa muso dongo te banku fiko fam abisaka ke wiyale yorodola ya famwa hay karamo jeli sare fle kana ne bisigi karamo enne nyogona be sanjol bo ay adusu bora iboro ni dusu bora wati mina kana maka kuma dusu wati abi kuma fen fo wati o shitechi na dusu sumana abena mifi wode echi ya fam ede leki tigere dusu ya fam te foi isa
Ouais, Ousmane. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Ouais, Dieu merci, il m'a serré mal là. Voilà, tu sais ce qu'on va faire maintenant. Il va faire un moment de des changements d'amener quoi. Ok? Voilà, on est content. Ah, boy, à prochain Lui, c'est mon ami Vara. Oh! Vara. Tu sais quoi? On dit quoi? Eh, non, on dit rien, voilà. Tout va bien. Dieu merci. Non, tu sais, il va donc courir à chauffer pour lui, quoi. Donc, on te fait qu'il dérange aussi. Non, c'est pas un dérangement, c'est pas un dérangement. Non, mais si, c'est un dérangement. Sinon, tout s'est bien passé quand même. Il y a fait comme ça. Bon, Dieu merci, à la canne. Tu vois, non? Comment moi, c'est quand même? Bon, le demande au voyage, il est 50 états. Ah, lui, c'est mon ami Vara. Non, c'est ça. Salut, Mémora. Ça va? Ça va? Ok. Bien. Varan. Oui. Avec qui t'as? Non, Il est en haut, il tient en haut, l'entour d'anglais. non, il va donc courir, Charlie, non, quoi. Tu vois, non? Voilà. Sinon, dis-lui que tu es un gars de l'homme. Nous, on est des maris, mais on est. Zara, Nam? il va donc il fait un peu de tien. Eh, comment? À partir d'aujourd'hui, il te fait gagner du coup. Il a fait un peu à la caméra. Ça me dérange, en fait. Ça me dérange, voilà. Oui, putain. Non, allô, je suis là. Et en gros, il répète. C'est hier, il va voir ça. Il va voir des numéros pour le 600. Afo, Eli, nous avons un sénat, tu as un yawa. Mais tout le temps, tu sais quoi? Eh, à toi, un sénat, oui. Non, Zara, je dois là ça. Et hier, il va t'amener. Wallah, mais quand tu as bon sur les films. Ah, et où qu'on a voilà, il va tout sport là-bas. Merci. Non, ça n'a rien ça. Bon anniversaire. Ok, Zara. On fait comme ça. Ah. Vara. Oui, Flo. Lui, c'est mon ami. Oui. Tu es bonne femme là. Non, laisse tomber. Il y a un problème de monsieur. Non, Flo, laisse tomber. Laisse tomber. Ah non, et la famille, ça va? Oui, la famille va très bien. Eh, Mira. Eh, Mira. Flo, il est carrière. Tu as été tendu, tu as comment faire des yeux, fait naïs avec un slab là. Tu m'as fait femme de dire qu'on a quoi faire. Il me regarde, tu vas voir, il attend. Lui, c'est mon ami. Mira, comment ça? Non, même si tu as sénat, quand tu as mobile de conno ou bien quand il y a les motos taxis donc on fait là. Ou bien. Mais ton vrai nom c'est Mira non? Mira. Ah Mira. Attends moi on connaît. Il vient de Mira. Non, il ne te fouille. Mais taxi tu as ouvert les motos taxis qui me donc on va t'y voilà quoi. Ok. Voilà. Sinon moi c'est le philosophe. Moi le philo. Ah on m'y non mais toi c'est qui quoi ya femme. Donc à magati. Merci. Non derrière Mira. À magati toi. Kambe. Ah Mira. Ah ouais. Vara mon ami. Ah on a tché. Ça a été comment? Non, Vita ça a été. Ça a été comment? Comment on fait là tché? On est mon filles. Il peine. Tu vois non?